Khalil Baba Askofare ini sɔgɔma. Oui, ini sɔgɔma, ça va? Baba, aw ye Tombouctou ka jeune minnu ye manifestation kɛ lundi don. Munna aw ye manifestation kɛ Tombouctou? Bon, manifestation ni an y'a kɛ parce que an ye fɛn caman de ye an ka dugu kɔnɔ mun a tɛ kelen quoi. Mun man d'an ye quoi. Fɔlɔ-fɔlɔ ye insécurité kuma de don. Insécurité parce que Tombouctou yan hali sécurité fitini de tɛ yan. Donc an y'a fɔ ko an tɛ se k'o faamu. Dugu mun autorité b'a la. Sécurité t'a la donc an y'a fɔ ko an tɛ se ka o faamu donc o de kama an bɔra. Après recrutement fana b'a la. Recrutement bɛ kɛ Tombouctou cogo mun na o fana an y'a fɔ ko an tɛ se k'o faamu. Parce que Tombouctou ni recrutement bɛ kɛ sisan. Ni Tombouctou kan ka mɔgɔ kɛmɛ de sɔrɔ. I bɛna sɔrɔ Tombouctou dugu kɔnɔ yɛrɛ région kɔnɔ yɛrɛ u bɛ mɔgɔ 20 de ta u bɛ mɔgɔ 40. A tɔw bɛɛ u bɛ bɔ n'a ye yɔrɔ dɔw la ka na n'u ye. Parce que chef de bɛ recrutement kɛ donc u b'a kɛ ani u ka sago ye quoi. Mɔgɔ mun jaru ye bu olu de ta. Donc an y'a fɔ ko an tɛ se k'o faamu an ka jeunes bɛ yan. U bɛ baara t'u bolo. U bɛ ka baara ɲini. U t'u ta mɔgɔ wɛrɛ de ta kana u ta u ka place la. Donc an y'a fɔ ko an tɛ se k'o faamu. Fo cogoya de ka sɔrɔ o la. Donc o fana bɛ an ka boli ka condition kɔnɔ. Donc sisan avec fiche ni fana a bɛ problème caman poser yan. Parce que u b'a fɔ ko fo i ka fiche individuelle déposer pour que i ka se ka o concours kɛ. An ka tɛ sɔrɔ Tombouctou fana. Donc ninnu bɛɛ bɛ an ka fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. An ye dossier mun déposer fɛnkɛ la. Gouvernorat la. Mais insécurité kɔni. Mun y'a to an yi wuli yɛrɛ parce que. Sunkalo kalo passé mun tɛmɛna sunkalo kalo mun tɛmɛna. Sani sunkalo kalo ka na. U y'a daminɛ tan de. 3 jours avant sunkalo kalo. U ye mɔgɔ faga u ye mobiliw jeni u ye karuw minɛ sira la tout ça la. Donc après ça sunkalo kalo yɛrɛ kɔnɔ an ka opérateur économique ba dɔ bɛ yan u taara fa kaso kɔnɔ ka faga fu ma b'a la fo ma bɔ a la u ma mɔgɔw minnu y'a faga u m'u sɔrɔ ci sara fu donc minɛnw fana o de daminɛ sisan. Donc an y'a fɔ sisan fo an ka wuli depuis que a ma se o yɔrɔ la fana. Parce que il faut pas que mun kɛ yɛrɛ sa don o kɛ ɲinɛn fana. Donc o bɛɛ bɛ an ka boli condition kɔnɔ. Ayiwa an ka jeune dɔ fana bɛ a ka mobili jɔlen fila. Ale di fɛn de don animateur de don. Mobili fila ni a falen don chaise ni appareil de sonorisation de la. Il y a une semaine de ça là a jɔlen don u n'a ka mobili fila ni bɛɛ jeni. Que essence de b'u kan k'u jeni. Donc nin bɛɛ bɛ insécurité ka fɛn de la. Donc an y'a fɔ ko an tɛ se ka nin faamu. Donc fo an ka bɔ ka fo autorité ye u ka fɛn ta. Responsabilité ta par rapport à tout ça. Ayiwa nka aw selen gouvernorat la aw ka kumakan lamɛnra wa? A lamɛnra parce que siɲɛ fɔlɔ la u ma sɔn an ka bɔ. Fo u ye parce que il y a 2 semaines de cela an y'a fɔ ko an bɛ bɔ. Pour les mêmes raisons u y'a fɔ ko an tɛ bɔ. Parce que u t'a fɛ diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama ko Tombouctou insécurité b'a la. Ko Tombouctou fɛn an ka ɲɛmɔgɔw. U tɛ recrutement u t'a kɛ a cogo la. Parce que n'an bɔra sisan a bɛ médiatiser bɛɛ b'a ye. Ni bɛ France ni bɛ États-Unis mɔgɔ minnu bɛ Bamako bɛɛ b'a ye donc u t'a fɛ bɛɛ bɔ ka bɔ a kalama mun bɛ kɛ yan. Donc an ye fana y'a fɔ an bɛɛ bɔ diyagoya fo an ka bɔ. Donc o de kama u y'an gazé u ye dɔw bɔ u ye fɛn bɛɛ de kɛ pour que an kana se gouvernorat la. O de kama an y'a fɔ an bɛ segin a kan diyagoya an bɛ segin a kan. O de kama an y'a segin a kan kunun. An ye dugu bɛɛ de labɔ an taara fo gouvernorat da la an ye an ka doléance d'u ma. Ayiwa ni nin bɔra yen aw bɛna mun kɛ? Ni aw ka nin ma lamɛn aw ye marche min kɛ lundi ni o ma lamɛn aw bɛna mun wɛrɛ kɛ? Non tant que an ma lamɛn an bɛ bɔ. N'an bɔra ni ko ma kɛ mun kan ka kɛ an b'o kɛ. Ayiwa. Parce que sécurité kɔni la n'u ma se k'an ka sécurité ta foyi. An bɛ cogoya ɲini ka an yɛrɛ ka sécurité ta. Parce que dumuni an de t'a dɔn. Ni ye ɲɛmɔgɔ ye n'i nana dugu kɔnɔ i bɛ peut-être
san kelen ko ben san fala ibita ibe segi ka ikorola bon ay amuye dugu denye ay amuye dugu jenu ni mago mu bina san dama do ke kata numa se ka sig an ka sécurité ta ñena man la non ay yere am ben an responsabilité ta kan sécurité ta abana aywa chogo am bisa ka chogo am bakke aywa Khalil Baba abunke an ga senima ambu sangu force an ga sécurité ta parce que am ben pour sara o de kam OK donc nous ma se ka ke on va voir ce qu'il y a de def aywa Khalil Baba asko fare ambe ifo ka haglajge ka fo jeune munu ye manifestation ke lundi do comme tout cas fait no o nyemo ambe ifo OK merci beaucoup merci Khalil Baba ka laselu tunyini nye Tombouctou jeunesse tola famille ko nyuma amo onyini aw fe ni mato ombe do foliduma konna la so mana ina hafimi Marietou Jabati ale ka foliduma me ambolo koro Marietou ale ko malidion anga je ko foliduma laje Marietou Jabati ale ka foliduma tunyini ne dalima la fo kanu maka chama ni sonja soro ka ke ni Marietou ka ni foliduma yi o bato ombe do décryptage kono nana Issa Kabasidibe ale kuma sola soro ka ba on biso madena wala li babu na talike min kan o de flé fem koni fanga frontière fanga ye ani o kuncheli o to e kalo shekinye o kum konna la yelma kala filu bena seka laben ka beni ni kalo shekin labani wa Issa Kabasidibe ale bena hakina medika koka Kaba insoma Fanta Tomota ka ifo ka honorable Amadou El Konare fo ka foli di an lama baga na fle baga pela jelem Kaba bismillah saha amedo anga babu konna la femi fanga franche fanga ye ani akuncheli a toma jakalo damadamando yalma ere ka jate minona e dale mala ka fo kala filu be se ka laben ka beni kalo shiki mawa be ni wakati ba chuga la peut-être que kala Philippe ni se ka laben kalo shiki ngononga ko be chuga mina tanto difficulté o kanga ke ala difficulté folo e ni kalata ere ta jate mine munube organe munube intervenir kalata la ibaye ka fo be make o ko ere kan ale kunu ministre mino nyashine be administration territorialement oni parti politique ko be ka nyogonye gale abayere me folo oye muni mu bina ke ka kalata ke san ba fila ani mugan fila no y'a sɔrɔ ministre hakili la ka fɔ organe dɔ bɛ yen nɔ ale yɛrɛ nakakɔrɔ o bɛ ka fara organe tɔw kan a bɛ i n'a fɔ an seginna an nɔkɔrɔ la o wagati kelen kalata labɛn jɛkulu minnu mɛnna kalata ko la n'u bɛ u hakilina di kalata ko kan wagati o wagati olu caman bɛ yen nɔ n'i y'olu ɲininka olu b'a fɔ k'u ka jɛkulu ba kelen na bɛn organe unique ko ka kalata labɛn ne o ye ministre du be baara min kɔnɔ kunu yɛrɛ a ye proposition kɛ o ye seni kɔrɔ min yɔrɔ an y'a fɔ yan nɔ mɔgɔ caman kun y'a fɔ ko seni cira o tun b'a faamu u fɛ ko seni ko banna pewu de mais ministre bɛ min kuma la sisan o ye hakilina miirika kɛ cogo min mɔgɔ kuraw parce que seni mɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu ka mandat de banna mais seni bɛ se ka ladon kura ye cogo di k'a sɔrɔ n'i dun ye seni don cogo jateminɛ seni don cogo bɛ partout configuration seni be la don à travers ça partout be chuga mina ngwara daba be dodi nyorobatigu be dodi société civile be dodi ainsi de suite bon yo jetem ne bi ni yo configuration takaja e bay ka fo configuration tembi ngwara daba te no nyorobatiki te no seni be la procura ya chugodi o nyini ngali be no donc hakina mirip me ka ko kan walma be ni dungo ko ka a jetem ne tento ambe blomba mi kono bi iba ye ka fɔ o yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ ngwara daba ten parti politique yɛrɛ ɲɔrɔ ka dɔgɔ o kɔnɔ ni nana ko kana parti politique yɛrɛ dama fara ɲɔgɔn kan ko ka bɛn ala ka mɔgɔ dɔw don o ye gɛlɛya ye donc seni kɔni kuma o bɛ gɛlɛya ka fɔ ko seni ka lakurakuraya soit seni mɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ continuer soit parti kɔrɔ minnu ka membres tun bɛ seni kɔnɔ k'olu dɔw kɛ ngwara dabaw ye ka olu dɔw kɛ ɲɔrɔbatigiw ye ka seni reconfiguration ke kala do chugala ta donc o ye gɛlɛyaba dɔ ye gɛlɛyaba wɛrɛ ye jumɛn ye o ye cour constitutionnelle bɛna rôle jumɛn jouer kalata la yɔrɔ hakilila jiginna kabi san 2018 kalata président kalataw kunkan wulila seni cour constitutionnelle nɔfɛ ka na kuncɛ ni législative fana ye kunkan wulila cour constitutionnelle kelen nɔfɛ o b'a yira k'a fɔ ni fɛn min man ɲi o kan ka falen maintenant hakilina miiri kan ka kɛ cour constitutionnelle contentieux mana kɛ ni bɛn ma kɛ minnu na cour constitutionnelle b'a hakilina di olu kan ka tila ka jaabi di wa o ye gɛlɛya ye ka sababu kɛ an hakili b'a la k'a fɔ Manasa ye tɔgɔ tiɲɛba sɔrɔ olu minnu ye
et d'abord olu kɛra kiritigɛlaw ye kiritigɛla ka tila ka jaabi bɔ hakilina miiri bɛ olu kan ni si ma tranché donc Fanta Tumota a jɔrɔ bɛ mɔgɔ caman na k'a fɔ ko kalo 8 kɔnɔ k'a fɔ ko nin problème minnu bɛ yen nɔ ko olu bɛɛ bɛ se ka lajɛ yani kalo 8 kɔnɔ ka se ka kalata ɲuman kɛ a bɛ bali mɔgɔw la. A bɛ bali mɔgɔw la a ko ka gɛlɛn kaba ni wagati kelen kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ politiki mɔgɔw jigilen don kɛlɛ kɔnɔ maa caman bɛ k'u ka wari bɔ k'a don u ka pré-campagne da fɛ wulikajɔw cayalen don an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o k'a bɛ kɛ cogo di? Oui, o de ye gɛlɛya ye c'est-à-dire an ka politiki mɔgɔw kuma dɔ la ma o yɔrɔ b'u jɛ a bɛ i b'a fɔ san 2012 oui coup d'état fɔlɔ coup d'état kɛra ATT la wagati min an tun bɛ nin atmosphère ɲɔgɔnna de kɔnɔ bɛɛ bolila ka taa parce que o wagati fana ni nin wagati dɔrɔn de ye kelen ye jeu dayɛlɛlen don hakilila jiginna favoriba kalata tun mana kɛ nin wagati laban nin na favoriba tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ye o tɛ kɛlɛ kɔnɔ bilen favori danga min bɔ ka siga foyi t'o la o tun ye honorable Soumaïla Cissé ala y'o ka kalifa minɛ a la ala ma hinɛ a la donc bi maa o maa ye candidat a bɛ bɛɛ kunna ko siga foyi t'a la nin ye ka wagati de selen archi favori tun ye honorable Soumaïla Cissé ye san 2022 kalata la bɛɛ tun b'o dɔn k'o ye tiɲɛ ye ala y'o ka kalifa minɛ a la donc fɛn o fɛn bɛ terrain kan bi a b'a kelen-kelen na bɛɛ kunna k'a fɔ k'olu bɛ se ka gagner Amadou Toumani Touré bɛ taa ka bɔ fanga la wagati min a bɛ k'a fɔ ko a mana kɛ cogo o cogo ale bɛ taa ka bɔ fanga la a tun bɛ candidat kelen-kelen na bɛɛ kunna k'a fɔ ko non ko sisan kɔni favori chuté in k'olu de bɛ kɛ président ye an b'o o ɲɔgɔnna configuration de kɔnɔ mɔgɔw bɛ boli-boli la fanga ko nata la a bɛ bɛɛ kunna hali problème société yɛrɛ problème minnu bɛ yen ni parti politique kan k'u da don o la ka communiquer kɛ bi na tellement que parti politique si tɛ fɛ hali tungurunin ka don i ni fanga tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi hali o tɛ communiquer kɛ bilen bɛɛ y'i da de k'i sigi u bɛ fanga ɲini dɔrɔn a bɛ bɛɛ kunna ko ɲinan kɔni y'o ka san ye o de ye gɛlɛya ye k'a sɔrɔ u b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ ko kalata labɛnni ko gɛlɛyabaw bɛ a la donc ni u taara ka t'u ka wari don ni gɛlɛyaw nana u fana nɔba bɛ a la ka sababu kɛ olu sikun ye walasa ni gɛlɛyaw bɛ yen u k'a fɔ k'a fɔ ko nin gɛlɛyaw bɛ yen kalata tɛ se ka kɛ nin kan mais u bɛɛ ɲɛ cilen don o gɛlɛyaw kan ko wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen jamanadenw ka kungo wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka kɛ u tɛ k'o lamɛn yɛrɛ hali olu yɛrɛ ka kungow bɛ yen ministère territorial yɛrɛ b'a la ko hali nafolo kasabi min bɛ d'u ma ko k'o nafolo kasabi tigɛ u tɛ k'u tulo jɔ o kuma kɔrɔ u bɛ fanga ko boli-boli dɔrɔn na u ka segin ka na à la raison ni kuma ka da tabali kan an ka sɔrɔ ka fanga ko boli-boli kɛ. D'accord Amadou. Ne ka ɲininkali ye kaba transition fana sigira sigise min kan kalo 18 Mali kɔnɔ yan parti politique ni maa caman bɛ jama fanba ka fara communauté internationale kan bɛɛ ka mɛn ko délai ka respecter n'o ye transition a ka dan kalo 18 kalafili jɔnjɔn ka kɛ jamana kana normal kɔnɔ ka fanga dɔ sigi ni ma ya ko fɔra kalo 8 kɔnɔ politiciens bɛ boli min na ka taa basew lajɛ an bɛ se k'a fɔ yanni samiya nin cɛ u b'u jo fɛ nka fɛɛrɛ min kan ka kɛ sisan ne ka jate la est ce que o tɛ sigikafɔ jɔnjɔn ka kɛ ministériso min ɲɛsinnen kalafili ma ani jamana faama ani politique parti politique ani couche bɛɛ u ka sigi k'a lajɛ mesure jumɛn bɛ se ka ta est ce que kalafili c'est possible ni si c'est pas possible mun de kan ka kɛ sinon n'a ko tora lɛsɛ la kalo 8 kalo 7 kalo 6 ka na a to tan hakili jagabɔ jɔnjɔn ma kɛ est ce que ni kalafili ma se ka kɛ o tɛna na Mali bila problème wɛrɛ la transition k'a kɛ comme si fanga ɲɛmɔgɔ tun t'a fɛ ka bɔ fanga na. N yɛrɛ ka proposition kun y'o de ye n ka proposition ba yɛrɛ tun ye o de ye an ka sigi ka kuma parce que an bɛ ka taa cogo min tan tɔ a man ɲi hali dɔɔni an ka sigi ka kuma an yɛrɛ ka jateminɛ kɛ n'an bɛ proposition min kɛ an ka proposition kɛ communauté internationale parce que an bɛ ka taa cogo min ta Mali kɔnɔ yan nɔ n'i ye a kalo 8 tɔ ta ka jateminɛ i bɛ kalo 1 tigɛ ka bɔ a la n'o ye sunkalo kalo ye Mali kɔnɔ activité o bɛ sonsori kosɛbɛ ni o bɔra la n'an donna samiya fɛnɛ kɔnɔ samiya kɔnɔ i b'o caman ba tigɛ ka bɔ a la mɔgɔ si tɛ se ka activité ɲanama foyi kɛ Mali kɔnɔ peut-être que activité o bɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ mais dugu dɔw bɛ yen nɔ k'a fɔ k'i bɛ se k'i sensen parce que samiya mana daminɛ Mali dugu dɔw bɛ tigɛ ka bɔ Mali la yan donc olu sen t'a la i b'o yɔrɔ ninnu bɔ a la donc ça veut dire que kalo 8 yɛrɛ tɛ i bɛ dɔ yɛrɛ bɔ o kalo 8 na o temps kɔnɔ est-ce que hali min ye préfet ni fɛnw ye olu bɛna se ka hali kalata sɛbɛnw na se u se yɔrɔ la ninnu bɛɛ ye ɲininkaliw ye minnu kan ka kɛ donc i ye min fɔ o ye solution belebeleba dɔ de an ka kunfɛtaga dabila an k'an sigi ka cadre de concertation dɔ sigi déjà ka réflexion kɛ ka plan B imaginer depuis sisan il faut que plan B ka imaginer depuis sisan en cas kalo 8 kɔnɔ n'an ma se ka kalata kɛ
a kana kɛ furugu ani ɲɔgɔn cɛ parce que dernière minute minnu bɛ fanga la bi olu fana mana n'a fɔ ka fɔ ko ko kalata tɛ se ka kɛ o fana bɛ ka furugu politique mɔgɔw bɛna fɔ an y'an ka wari don an y'a don ta o b'a sɔrɔ a bɛ bɛɛ kunna cogo min ka fɔ ko olu de bɛ kɛ fanga tigilamɔgɔ ye o camanba de presselen don kalata ka kɛ dɔrɔn an ka gagner ka sɔrɔ kalata ka kɛ n ka gagner i yɛrɛ jigi b'a kan ka fɔ k'i bɛ gagner cogo dɔ la mais ni kalata kɛcogo ma ɲɛ i ka jɛ bɛ k'i bolo juru ye. A ma nɔgɔ o jigilatigɛ barika bɛ bonya kaba kuma kuncɛ kuma an ka sɔrɔ ka sɔgɔmadɛnɛ jɛmukan datugu. Kuma kuncɛ kuma ye min ye an bɛ ka taa cogo min na dɔrɔn bɛɛ k'i janto parce que kalata kɔfɛ mankan il faut pas que o de ka kɛ Mali kɔnɔ bilen. Oui. Kalata kɔfɛ mankan ka kan ka dan 2020 kalata kɔfɛ mankan ninnu a ka kan ka dan o ma il faut pas que an ka ko bɛɛ kɛ an bɛ bɔ nin transition in kɔnɔ tuma min o k'a sɔrɔ an kɛra Ghana ninnu ɲɔgɔnna ye ka ban ou kalata depuis kalata sufɛ jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki mɔgɔ min binna o ka bin mɔgɔ min o yɛrɛ ka sɔn a kana kɛ bilen ka fɔ ko an taara kalata la ninnu de an ka fɛngɛ bin ka bɔ an na ninnu de y'a fɔ ninnu de y'a fɔ ɲɔgɔn sama barika ka bonya ka fɔ ko cour constitutionnelle de y'a don ta cour constitutionnelle de y'a bɔ tan CENI de y'a don ta o bɛɛ de ye parce que organe de ka ca min bɛ intervenir fɛngɛ la administration territoriale fana ni ka influence ka bon ko ka kɛ organe unique n'o tɛ ɲɛ sɔrɔ mais halisa intervenant ka dɔgɔya walasa mankan kana bɔ kalata poste kalata kɔfɛ bilen. An bɛ dugawu don kɛ ala ka tulo kɛ tulo kunnandi n tɛ Mali bɛ niveau min na sisan franchement an mago tɛ mankan wɛrɛ la an bɛ ala deli ala ka Mali basigi ala ka Mali kolo suma Amadu kuma kuncɛ kuma ye teliya la ne Mali tant que u ma réforme jɔnjɔn kɛ ka kalafili sariyaw jateminɛ k'a bɛrɛbɛn k'a lajɛ kalafili kɔfɛ mankan banni bɛ gɛlɛya kosɛbɛ f'a ka jateminɛ réforme bɛ se ka kɛ cogo min na sigi k'a fɔ jɔnjɔn ka kɛ ka jateminɛ jɔnjɔn kɛ kalafili tacogo de la walasa parce que ko kɛcogo de bɛ na ni furuku bɔli ye jaabi la parce que n'a fɔra ka ban hali an yɛrɛ cɛ la ko dɔ bɛ confier dɔ la ka ban a bɛ dɔn k'a fɔ nin tɛna kɛ ko jɛlen donc fɔ réforme jɔnjɔn dɔ de ka kɛ kalafili tɛmɛcogo kaba y'a fɔ cogo min na a ka jateminɛ walasa jaabi mana bɔ bɛɛ hakili ka sɔn jaabi ma. Ala k'an sɔn hakili ɲuman na kaba folikan laban an bɛ foli di lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma halisa ka dugawu kɛ ye sunkalo tile 2nan ye ala ka musakako nɔgɔya o ye ala gɛlɛmanba ye ala ka musakako nɔgɔya lamɛnbaga ni filɛbagaw bɛɛ lajɛlen bana kuntan min fana n'a kɛlen don ka mɔgɔw sɛgɛn fanta tomo ta ko ala ka kisi kɛ an tulo bɛ a la n bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ k'a fɔ ko a nasuguya kura dɔ fana ni ko bɔlen don Brésil yan fan fɛ faransikaw yɛrɛ y'u ka karangada choix an ka marabagaw a y'o lamɛn k'o ka jugu sifinnakaw ma kosɛbɛ o tɛ mɔgɔkɔrɔba ta ye dɛ coronavirus kelen don nka k'o ka jugu sifinnakaw ma an ka jateminɛ kɛ o kɔni ala k'an kisi o ka don an fɛ yan nɔ. Amina yarabi an bɛ dugawu kɛ halisa fimi sunkalo timɛ ko ɲuman ye ala ka o di an bɛɛ lajɛlen ma kaba sɔgɔmada fɛ foli yan'an ka wuli an b'a di i kɔrɔkɛ a n'an kɔrɔkɛ ba ma Kassim Traoré ka bɔ radio Kiledu la an b'a fɔ jɛmukan in kanubagaba don min ye madame Bagayogo Kadijatu Jara ale bɛ ministère des transports la o DFM kɔnɔna la an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma fo ka taa se madame Jara Marie Kulibali n'a bɛ fɔ ale ma ko Tanbaga Marie ale bɛ yan foyi la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo Antoine Solange Dambele ɲɛma ale tɔgɔ la nin wagati kɔnɔna la MC Dara ka bɔ Kita Kunanja FM na an bɛ a fɔ radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuli ni Samake an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma Alfuseni Sidibe nouveau directeur kɔrɔ kan sɔgɔma k'a fila ni ɲɔgɔn fo yan fo spirit la an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an se kɛra kunnafoni min bi ka di aw ma o bɛ tali kɛnɛ na an bɛ wuli nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake bɛ dugu kun kan ko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 8h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ renouveau matin wɛrɛ kɛnɛ kan ala ka tile yɛrɛ